tɛnɛ janvier kalo tile 6 san 2025 an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn min sɔgɔlen bɛ an ka kunnafoni siraw la nin waatiw na malikura kɛnɛ dayɛlɛn k'a ye nin ye ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba la Washington DC kunnafoni kumabaw olu filɛ nin ye ninnu ye. Yala Mali silamɛ ɲɛmɔgɔba min wele kura jatigɛ wale mɔgɔw fɛ décembre kalo laban waati ninnu na fagara de wa ka da a kan bi ntɛnɛn nin na laselikan dɔw ka kɛɲɛ ni a waleyaw ye mɛnna bɔlɔlɔ siraw fɛ kumakan minnu yirala k'a fɔ ko jatigɛ wale ɲɛma kumakan don Modibo Dambele bɛna kunnafoniw di an ma a kan. Bi ntɛnɛn nin na sɔrɔdasiw kɛlen bɛ ka Konakiri bɔlɔnbaw bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi fanga garadabagaw ka nisɔngoya wulikajɔ balilen kɔfɛ fanga tigilamɔgɔw fɛ Fanta Kɔnde ka bɔ Konakiri bɛ an bolo directement na an bɛna ɲiningali sɛmɛ a la a taabolow kan. Abidjan port bilalen bɛ kɔlɔsiliba kɔnɔna na ka da haminabaw kan ka kɛ ni jikan sisikulunba min falen bɛ nitrat d'ammonium tɔni 20 ɲɔgɔnna la n'a kun dalen bɛ u ka port kan an ka laselikɛla ka bɔ Abidjan Côte d'Ivoire faba kɔnɔ bɛna laseliw kɛ an ye a kan. Ka segi ko kura ka foli ani tanu lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka tɛmɛ n'an ka kunnafoni ye yala Amadu Hadi Tall Tijaniya kalife général min wolo kura jatigɛ wale mɔgɔw fɛ décembre kalo laban waati ninnu na fagara de wa bi ntɛnɛn nin na laselikan dɔw mɛnna bɔlɔlɔ siraw fɛ a fɔra ko min ye Amadu Kufa ka kumakanw ye min bɛ a jira k'a fɔ ko a fagara Modibo Dambele. Cerno Amadou Hadi Tall ni ale tun bɛ wajulu kɛ nɔgɔya ani balawu kɔni na silamɛya kɔnɔ ale minɛna Mali ni Moritani jamana dancɛ fanfɛla la ka jatigɛ jɛkulu fɛ mun bɛ wele ko Jenim ni ale ye Al-Qaida bolofara ye Sahel kɔnɔna la. Tall ale de tun ye Tijaniya o ɲɛmɔgɔba ye ni o ye silamɛya tagabolo ye farafina tilebiyan fan kan sufiya kan u y'a yira k'a fɔ a bɛ komi a fatura a yɛlɛmatɔla ka taa yɔrɔ dɔ la yɔrɔ min na a tun kan ka ɲininka ye u ka kan talen dɔ mun ni ale tigiya dara Jenim ale ɲɛmɔgɔ dɔ kunna Amadu Kufa a ka denbaya mɔgɔ dɔ mun kumana ni AFP ye nka ko a bugunatigɛ kana fɔ ka da lakanakoya kan ko a ka saya kuma in ko a bɛ komi mɔgɔ bɛ se ka kala turu a kuma la. Amadu Hadi Tall ale tun jogira a minɛtɔla wagati min na ni a tun bɔtɔlɔ don ziyara kɛyɔrɔ la ni a ka jamakulu ye ni tigilamɔgɔ in ka kuma la. VOA a ye wele bila mɔgɔ mun ni ale minɛna a ka denbaya ma yaasa u bɛ se ka u fɛla fɔ nin koya in na nka an ma se k'u sɔrɔ. Bi ntɛnɛn na sɔrɔdasiw kɛlen tun bɛ ka Konakiri bɔlɔnbaw bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi fanga tigilamɔgɔw ka ban kɔfɛ ka Alliance d'opposition des forces vives de Guinée FVG fanga garadabagakuluw ka nisɔngoya wulikajɔw yamaruya u tun ye welekanw bila yaasa ka fanga jagoya u ka fanga segi civiliw ma. Fanta Kɔnde kunnafoni sɛnsɛnla ka bɔ Konakiri bɛ an bolo nɛgɛjuru kan direct la an ka foli bɛ a ye ayiwa Fanta i bɛ se ka mun fɔ an ye sisan nin waati ni yɛrɛ la Konakiri kɔnɔna la a bɛ cogoya jumɛn na? Awɔ Mali ka ɲɛ yɛrɛ ka ɲɛ ma an k'a lɔn k'a fɔ ko jamana kɔnɔden tɔla tɔn ani politique tɔn wolobara kana bɔ k'a fɔ ko jamana kɔnɔden nin ye bɔ ko k'a la nisɔngoya jira ala ko général Mamadi Doumbouya di bɔ man kɛ ala ɲaami ma ba a fɔ ne k'a fɔ ko ala dɔ tani bantɔ kɛrɛ décembre karo tamini kile 31 na o kɔnɔ ma bi Konakiri biya caman dɔ ka di kulu suwa fɔlɔ minnu biya dɔ dɔ o lambaɲi canadien sila ka wa kite yanko senkama ani T8 la mankan kɛra yen kana se amdala ma bi tele ne do an ka kunnafoni men sɔrɔ a yira ni k'a fɔ ko T8 la kambre kilen bonona ani dɔ yi kana bɛn wulikajɔ nin ma Konakiri sokonala fana minɛni kosɛbɛ Freli yɔrɔ la gende axe le prince sila kan Freli yɔrɔ fiyama ye min dati mambili ma bori sila wuli kan ka fiyaya woni algar ni borla ɲaami ma voilà. Ayiwa an ye wele Alpha jamanatigi kɔrɔ Alpha Kɔnde ale ka welekanw mɛn kunnafoni siraw fɛ a bɛ k'a fɔ ko fanga ka ko faso jama ka bɔ k'u kana a to yen ka fara fanga sinamatɔn caman fɛnɛ kulu caman wɛrɛ kan awa mun de ye nin bɛɛ waleya nin cogoya ninnu na nin wagati in kɔnɔna la tan? o de ka ne yɛrɛ ka ɲaami ma an k'a lɔn k'a fɔ ko dɔ kunnaba nin na bɔlɔlɔ sanfɛ écran kantikɔrɔ Alpha Kɔnde o k'a kana bɔ k'a fɔ ko jamana kɔnɔden y'i wuli a gbengen surasi y'i wuli ko ka fɛɛrɛ dɔw ci sen na ala ko ɲaamɛ ma mɛn ye masaya la waati min na o di bɔ masaya la o ko kɛra kɔnɔrɔfili di a fiyaman dɔ bɔlɔlɔ sanfɛ mɔli ka kɛ kuma di hami cira mɔyi la
kɔni woni a ɲɛyira n'a bolo y'a mɛn maa bololɔ sanfɛ bi Conakry so kɔnɔ mɔlu bɔra diya dɔ le rɔ ka mankan kɛ mankan nin ma kɛ kalajinɛ bɛɛ la min na woni i b'a fɔ y'a mɛn maa woni so fanfɛla wei dɔ woni kankan ni labɛn ni yɔrɔ tɔ mankan ma girin a ma fanka sɔrɔ diya wei dɔ a na fanka sɔrɔ ni diya mɛn dɔ woni wulikajɔ daminɛ kɛla fan min dɔ ka fɛya n'a ye le prince di mankan kɛ ni yen dɔ b'a kɛ autorité Fidel Castro kan mo siaman dirigini yende ka mambilita ka wa baradiyal do note ka walma kulanya dia berel do aywa Fanta yala fanga tigila mɔgɔw yɛrɛ ye kumana a kunyaw kan wa kunu an ka lɔn k'a fɔ ko muso min ye Conakry marada ɲɛmɔgɔ di o k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ min ji fini jamana kɔnɔden tɔɔlatɔ ni politique tɔn bolo nin di ko a ni sɔn wulikajɔ olu ma wulikajɔ ninnu ma a ye banni ko wulikajɔ ninnu kɛ olu ka laseli de la bɔ kun k'a fɔ k'ale diɲɛ k'a fɔ ko wulikajɔ ninnu kɛ so kɔnɔ bi kɔnɔ o bɛɛ n'a ta o ma denmisɛnnin kaɲa bɔla sila kan ka piɲɛli jeli sila kan a mali kaɲa bɔla sila kan ka sɔrɔ a simanbele ma bon yɔrɔ dɔ a mali kaɲa ka bɔ ka a la furunkuli yira ka na bɛn jamana maranya ma waati min ayiwa an ka foli bi k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna ko nin tun ye Fanta Kɔnde kumakanw ye ale ye kunnafoni sɛnsɛnla ye ka bɔ Conakry Laginɛ faaba kɔnɔna la an ka foli bɛ i ye sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an bɛ taa Abidjankaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko Abidjan port ale bilalen bɛ kɔlɔsiliba kɔnɔ bi Côte d'Ivoire jamana fangaw fɛ ka da a kan jikan sisikulunba a falen nitrate d'ammonium tɔni 20 ɲɔgɔnna la ale tun y'i kun da Abidjan port kan nka a lajɔra fanga tigilamɔgɔw fɛ an ka laselikɛla n'o ye Alpha Kaye ale bɛ kuma a kan an ka lamɛn Bagamanfɛn mɛnɛnta n'a bɛ wuli nitrate d'ammonium o tɔni 20 ɲɔgɔn bɔɲanko de bɛ jikan kuruba in kɔnɔ min ye Kodowari jiw lasɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen laban o tɔni 20 in na tɔni 3000 ɲɔgɔn de kan ka jigi Kodowari yan nɔ nin kurunba in ye nin doni jugu ninnu ta kabini utukalo tɛmɛlen faragɛ jamana kan Russie jamana yɛrɛ de kɔnɔ nka nin dakabanakuru in ye gɛlɛya caman sɔrɔ sira kan o y'a to u tɛmɛna pɔru fɛn o fɛn fɛ olu jamanaw si ma sɔn a ka jɔ u ka jidaw la sabula fɛn b'a kɔnɔ min bɛ se ka na ni tiɲɛni jugu ye an hakili b'a la k'a fɔ ko san 2020 wagati Beirut a kɛra sababu ye ka tiɲɛni balase olu ka pɔru la min kɛra sababu ye ka maa 200 ɲɔgɔn faga ni ka maa 1000 jogin o de kama port autonome d'Abidjan ye laseli sɛbɛn bɔ sibiridon min kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko u na ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa nin jikankuru in kana kɔlɔlɔ fosi lase Kodowari ni a jamanadenw ma ko bi tɛnɛndon sɛgɛsɛgɛliw na kɛ walasa k'a dɔn fɛn minnu bɛ nin kulu in kɔnɔ u tɛna kɛ baasi ye ka se Kodowari jamana kɔnɔdenw ma Ziaw AOCB kurunba in kɔnɔfɛnw dɔn kosɛbɛ n'o ye bagamanfɛn mɛnɛnta nitrate d'ammonium ye ale ye physique chimie karamɔgɔba ye an k'a ka fɛsɛfɛsɛliw lamɛn Il faut savoir que nitrate d'ammonium aw kan ka dɔn ko bagamanfɛn mɛnɛnta in ni a kalayara k'a température yɛlɛ fo 200 ɲɔgɔn bɔɲanko a bɛ se ka kɛ mugu ye min bɛ ci wa ni mugu in yɛrɛ cira o fana bɛ gazi jugu dɔ cari n'a fɔ oxyde d'azote o gazi in ye fɛn juguba ye o tuma na ni gɛlɛya nana don nitrate d'ammonium in ko la k'o ka gɛlɛn kojugu o de kama a bɛ fɔ ni kow ma bɔ a sira fɛ bagamanfɛn mɛnɛnta in jigili sen fɛ ka bɔ kurun kɔnɔ a bɛ fɔ ko ɲɛmaw ka fɛɛrɛ tigɛ joona joona min b'a to mugu kana wuli n'o tɛ a kɔlɔlɔ ka bon ka dama tɛmɛ de prendre des précautions urgentes pour arrêter cette avarie ou éviter donc tout risque d'explosion Seriba Kone ye Kodowari kunnafoni sɛgɛsɛgɛlilaw ka jɛkulu Organisation nationale des journalistes d'investigation o ɲɛmaa ye an k'a fana lamɛn. La cargaison en question n'était pas destinée à la Côte d'Ivoire. Bagamanfɛn mɛnɛnta min kuma bɛ sen na tun man kan ka na Kodowari yan jateminɛw y'a yira k'a tun kan ka taga Brésil de o tuma na ɲininkali min bɛ sen na sisan mun de y'a to nin kuru in ma ɲɛsin Brésil ma a nana Kodowari yan de o kɔfɛ fana mɔgɔ dɔ de ye bagamanfɛn mɛnɛnta in san kɔ kan ko ka na ni a ye yan nɔ o tigi fana ye jɔn ye o bɛɛ de kan ka ɲɛfɔ fili in na anw kɔni haminen don nin wagati in na wa an yɛrɛ t'a dɔn an bɛna a kɛ cogo min ni kasara nana bɔ nin ko in na
Abidjan poro be nin ko in bɛɛ lajɛlen kalama ani baton kɔnɔ fana sɛbɛn be min b'a yira baton baara cogo ni a tɛmɛsiraw bɛɛ be sɛbɛn min kɔnɔ n'a be fɔ journal de bord u ka o yira jama la. Le journal de bord. Bagamanfɛn mɛnɛnta ye ni a bɛ wele nitrate d'ammonium ye engrais ye ni o ye nɔgɔ ye sɛnɛkɛlaw be min na baara kosɛbɛ an ka jamanaw kɔnɔ ka da o kan sanubaaralaw fana mako be se a ma ni u be u ka dugujukɔrɔmuguw ci korowarikaw jɔrɔlen don sabula san 2006 tɛmɛlen ni ɲɔgɔnna fili dɔ delila ka kɛ ni kulunba dɔ nana ni nɔgɔ dɔ ye ka na o jɛnsɛn korowari yan nɔ o kɛra sababu ye ka maa caman faga o kuma na nin ko in na laban cogo di an n'a dɔn ni ɲɛmaw ka bin ɲɔgɔn ye kun cɛra Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Abidjan. Ni an seli an ka jɛmukan cɛmancɛ yan fan waati ma ni ye dansigi kɛ a kun fɔlɔ la an bɛ na an tulo kɛrɛmu bɔ ka segin ka na aw kɔfɛ ka kunnafoni tɔw lase aw ma a tako filanan kɔnɔ a k'an bɛɛ sɔnni. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre. I bɛ i tɛgɛ digi o kan. O la fosi tɛ fɔ i kɔ. Ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, Laginɛ ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula nin na ko kɛlɛ banna. Hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa sama don dɛ a ci limanaw fana ma. Ni y'a nalen an ka kɛnɛ kan ko kura studio 53 kɔnɔna la VOA soba la ka fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn. Ayiwa sisan an bɛna bi ye ntɛnɛn ye an bɛna l'Amérique ka kunnafoni baw olu latɛmɛliw lamɛn. George Atino i bisimila an ka foli b'i ye. N b'an ka foli b'i yɛrɛ ye Kadiatu Tarawele. Mun de b'i bolo yen bi ka a ɲɛfɔ an ɲɛna? Kadiatu Tarawele an bɛ bita kɔni daminɛ ni tasibila ye ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la États-Unis jamana ɲɛmakɔrɔ ale ma sabula tasibila kɔni ka ɲɛsin o ɲɛmaba in ma o daminɛna kabini sibiridon a bangidugu yɛrɛ la wa a bɛ to senna fo alamisadon ka ɲɛsin États-Unis jamana ɲɛmakɔrɔ Jimmy Carter ma ale mun fatura ka si to sanji 100 ɲɔgɔn na tasibila yɛrɛ kɔni o bɔra diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen ka ɲɛsin Jimmy Carter ma sabula a tun ye baara belebele kɛ diɲɛ kɔnɔ ka ɲɛsin kɛnɛya ma ani fana ka se ka ɲɛsin bɛn ka sabati cogo min na diɲɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ de mun kosɔn bɛn jɔnjɔba ni o prix Nobel de la paix ye a ye o sɔrɔ san 2002 waati États-Unis jamanadenw olu bɛ ka tasibila kɔni kɛ ka ɲɛsin u ka ɲɛmakɔrɔ ma u bɔra bolonbolon kɔnɔ dɔw olu yɛrɛ États-Unis bandiri ni o ye drapeau ye o tun bɛ olu tɛgɛ Jimmy Carter ale su yɛrɛ kɔni tagara Georgie wasabulon la tun ye yen yɔrɔ mun mara ɲɛma ye jamanadenw olu bɛ ka taga ɲɛ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ka ɲɛmakɔrɔ ma hali n'o y'a sɔrɔ Jimmy Carter ale tun ye san 4 de kɛ États-Unis jamana ɲɛmaya la. Ayiwa George a jirala k'a fɔ ko l'Amérique wasabulon ka kan ka Donald Trump ka sugandiliw sɛbɛntiyaliw kɛ ayiwa a ka fanga tako filanan hukumu kɔnɔna la. E bɛ mun de b'i bolo o la? Jati Kadiatu i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na o bolo dalen bɛ bi tilegan yɛrɛ la Washington o sɛbɛya sɛmɛntiyali kɔni Kadiatu i k'a dɔn k'a fɔ o bɛna kɛ wasabulon fɛ nka balinako belebele kɔni bolo dalen tɛ o la yanni Donald Trump ale yɛrɛ ka fanga ta o mun bolo dalen don ka bɛn janvier kalo tile 20 ma nka Donald Trump ale mun ye États-Unis jamana ɲɛma sugandilen ale yɛrɛ kɔni ka fanga ɲini kan kɔni bonya kosɛbɛ tungalataga kunkan kow kan a baaraɲɔgɔn olu fana y'u kan bɔ k'a fɔ ko ni olu ka fanga daminɛna k'u bɛna fɛɛrɛw bila sen kan walasa ka se ka tunga kunkanko sariyaw kɔni olu waleya a ɲɛma Alina Barros ale ye VOA ka kunnafonidilan ye o babu ninnu kan a ka laseli filɛ mun bayɛlɛmana Modibo Keita fɛ.
jamana ɲɛmaya kalafili o hokumu kɔnɔnaw la républicainw ka cɛbɔ Donald Trump ale y'a yira k'a fɔ a nana fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan dancɛw la min na kɛ sababu ye ka se ka tunganataga kɛrɛnkɛrɛnya la minnu bena Ameriki kɔnɔna na ni sɛbɛn fɔra tɛ u bolo a se ka dan siri o la ko o fɛɛrɛ nunu na waleya kosɛbɛ. An nana an yɛrɛ sɔrɔ ni magɛniba ye min ma deli ka kɛ Ameriki kɔnɔ. An seko tɛ ka sababu kɛ jamana si tɛ se ka o kun. Donald Trump ale ka fɛɛrɛba min ni a be fɛ k'o sigi sen kan o de ye ka se ka tunganatagala minnu bɛ taa olu be se ka minɛ k'u bila soba minnu kɔnɔ olu caya toga min na jamana fan caman fɛ ni ka segi hakilina dɔ ma n'a be fɔ ma ko Program Remains in Mexico ni o kɔrɔ ye ko ka to Mexique o bena kɛ sababu ye minnu be taa olu be se ka dan Mexique kɔnɔna na yani u ka sɛbɛnfura kow togaw be se ka jateminɛ États-Unis jamana ɲɛmaw fɛ toga min. Tom Homan ale sugandira jamana ɲɛma fɛ ka se ka kɛ maa ye maa min bena janto kosɛbɛ dancɛ koɲɛ nunu na walasa ka se ka hakilina nunu k'olu sigi sen kan o min ye sariyaw ye minnu kun ye lakanako o be se ka sabati toga min jamana kɔnɔna na. Ka sababu kɛ tunganatagaba min kɛra ka sɔrɔ a ma kɛ a siraw fɛ ka don Ameriki kɔnɔna na o bonyali ni an ma deli ka o ɲɔgɔnna ye jamana in kɔnɔ a ka kan wajibiya la fɛɛrɛ dɔ ka sigi sen kan walasa ka se ka maa caman gwɛn. Tunganataga ko dɔnba ŋana dɔw y'a yira k'a fɔ min ye tunganankɛw olu gɛnni o na kɛ sababu ye ni ka ari lakanako yɛrɛ fana gwɛlɛya ka sababu kɛ a na tunganankew saliya se ka kunnafoniw lase lakana sabatibaw ma ni o ye waleyajugu kunnafoniw ye. David Bier ale ye directeur des études ye min ka baara bɛnnen bɛ tunganatako o kalaw ma Institut Cato la. Are more likely than the average ka sanga ni maa minnu ni olu bangena États-Unis kɔnɔna na tungalatagalaw olu de fanba bɛ kunnafoniw lase finitigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnyala waleyajuguw kan nka kalanw y'a yira k'a fɔ waati min na ni o magɛnniba ninnu kɛra ko o na caman bɔ tungarankew olu ka laseliw la ka ɲɛsi waleyajugu minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔna na. Among immigrants. Demokratiw ka fanga ɲɛmaw fo ka taa se républicainw yɛrɛ ka fanga ɲɛmaw ma waatiw la olu ye tungarankew kɔni to ye minnu ni casier judiciaire t'u bolo yani tunganataga ko o fɛɛrɛw bɛɛ ka sigi sen kan nin waleya in ko o be se ka yɛlɛma ka sababu kɛ u minɛni jagoyali ye o min ni u ye fanga kura nata ale hakilina ye. David Leopold ale ye tunganatagalaw ka lafasaba dɔ ye ni ne tun ye jamana kɔnɔden ye min ni sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen b'a bolo min ka carte verte b'a bolo n tun bɛ da la kosɛbɛ k'a fɔ sisan n ka carte verte bɛ n bolo. Trump ka fangakura o ɲɛmaw olu y'a yira k'a fɔ nin waleya nunu n'u sigira sen kan k'u na dɔ bɔ bingani waleyaw la nka David Bier Institut Cato la ale hakilina tɛw ye ale y'a yira k'a fɔ siɲɛ tɛmɛnen in ta o ma k'o ye. Magɛnniba o na kɛ sababu ye ka waati gɛlɛyaw minnu b'a kɔnɔna na olu bila kɔfɛ. Donald Trump ka fanga ɲɛma fɔlɔw olu ye dan kɛ waleyaw la waleya minnu ni wajibiyalen don ni ka u ɲɛsi walejugu kɛbaw ma minnu ye walejugubaw kɛ walejugukɛlaw olu fɔlɔ ICE ni u ye cakɛda min sigin bɛ ka se ka tungarankew olu ka bisimilali Ameriki k'o koɲaw jateminɛ maa minnu tɛ walejugukɛla ye o minɛtaw u ye o hakɛyaw caya ko 2. O waati kelen kɔnɔna na David Bier ka fɔla a ko maa minnu ye bingani wale kɛbaw ye ni olu kɔni minɛna ka sɔrɔ u tun bɛ ka dancɛw tɛmɛ ko o hakɛyaw bonyana fo sigiyɔrɔma 3. Jamana ɲɛma Donald Trump y'a yira k'a fɔ k'a nana waleya kɛ tunganataga ko in kan kabini a sigili fanga la o tile fɔlɔ ni o bɛ tali kɛ janvier kalo tile 20 kan. Ka fara tunga babu kan Donald Trump ale ko ale bɛna baara kɛ babu wɛrɛw fana kan i n'a fɔ marifa kunkan sariyaw sabula Joe Biden États-Unis jamana ɲɛma mun ka fanga tɔ tɛ tɛmɛ tile damadɔni kan ale tun ye fɛɛrɛw tigɛ cogo min na o babu kunkan waasa ka se ka jamana tanga marifa bingani dɔw ma. Donald Trump ale ko ale bɛna yɛlɛma dɔw waleya o hukumu kɔnɔna la. Veronica Iglesias ale VOA ka kunnafonidilan ye ale kumana marifatigi dɔw fɛ a ka laseli filɛ nin ye mun bayɛlɛmana Modibo Dambele fɛ. marifa bɛ mɔgɔ minnu bolo waleya min bɛ ta k'u ka hakɛw k'olu makaran o ye layidu ye jamana ɲɛmɔgɔ sugantilen ye mun ta ni a ko a tɛna yirayira a kɛli la. Ne ka fanga tako sarati filanan na an bɛna Biden ye waleya fɛn fɛn ta ni a bɛ dankari jamana ka sigikan sariyakisɛ filanan yɛlɛmali ko la a bɛɛ wuli ka bɔ yen. Dankarili ninnu a teliyara wa a juguyara. N b'a daminɛ wagati min na miniti min na Biden bɛ bɔ famayaso jɛman kɔnɔna la. A ka ca ni mɔgɔ 47 minnu fagara marifa fɛ san 2023 jate dɔ la cakɛda minnu bɛ kɔlɔsili ani banaw kunbɛli la olu ka jate la. Jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden ale ye waleya dɔw bila sen kan hakili jagabɔlaw ka kuma la olu ko o bɛ sɔn ka dɔ bɔ nin ko la. I n'a fɔ Jen Polieskonis ni ale ye u ka politiki o ɲɛmɔgɔ ye John Hopkins olu ka cakɛda mun bɛ fɛɛrɛ ɲinina marifa balawu koɲa la.
a ye a kumakan di Skype fɛ. Ni ye American Rescue Plan ale ka nafolo de mun kun dabɔlen don ka kokɔrɔmadoli kɛ ka ɲɛsin balawu ma sigida kɔnɔna la. Biden ka fanga a y'a kologiriya ni ATF ye ani FBI fana ye sariya don a ko fana kɔnɔna la. Mɔgɔ minnu fana bɛ marifa tali o hakɛw k'olu makaran ko nin waleya ninnu a bɛ dankari olu ka hakɛ la ni o ye ka marifa ta i n'a fɔ mun yamaruyalen don jamana ka sigikan o sariya kisɛ yɛlɛmani filanan fɛ u dalen don a la k'a fɔ ko Trump bɛna ninnu wuli ka bɔ yen. An dalen t'a la k'a fɔ ko a bɛna mɔgɔw ka lakana sabati u ye fɛn fɛn kɛ o ye ka dankari jamana sigikan ale sariya kisɛ filanan yɛlɛmali koɲa kan ni ale bɛ yamaruya di jamanaden ma i ka marifa ta k'i yɛrɛ lakana. A kokɔrɔmadonbagaw u kɔrɔtɔlenba de don Trump a ka se ka n'a ka layidu tɛmɛ ni o ye ka sariya ta mun b'a to marifa tali sariya k'a bolonɔ bila o la. Ni sariya in a bɛna to minnu fana bɛ yen ni marifa bɛ u bolo yamaruya sɛbɛn ka d'u ma Ameriki jamana 50 a kɔnɔna la n'u ka marifa tali sɛbɛn fura ye. I mana tɛmɛ ni jamana fɛn fɛn kɔnɔna la n'i y'u ka sariya ta k'a lajɛ maramafɛn ko kan i b'a ye k'a fɔ ko yamaruya t'i bolo ka maramafɛn ta a dugu dɔw kɔnɔna la. O kosɔn an bɛ fɛ k'o ɲɔgɔnna fana ye foroba Farankan jamana ale yɛrɛ fanfɛla fana na. Camden ni ale ye Frank Simorelli ale den ye ni ale fɛnɛ tun hakili wasi tun b'a la fɔlɔ ale sara dɔgɔkun damadɔ marifa cilen a la san 2022 marifa mun ni a sanna sariya sira yɛrɛ kan. Simorelli ale kɔni sago ye k'a fɔ ko lakana minɛnw kan ka ta maramafɛnko la i n'a fɔ sɛgɛsɛgɛli giriman ka kɛ k'a dɔn i ye mɔgɔ min ye olu waleya ninnu ka to senna ali Trump ka fanga o kɔrɔla la. You know, if a mom or dad wants to keep a gun in the house for protection, aw b'a dɔn ni ba walima fa bɛɛ maramafɛn mara so kɔnɔna la yasa k'a yɛrɛ makaran baasi fosi t'o la ne bolo. Gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na o ye n'i ka hakɛ ka maramafɛn ta o bɛ dankari ne ka maramafɛn marali la ne ka so o kɔfɛla la. To keep a gun out of my house. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka bɔ Pew Research olu y'a yira k'a fɔ ko fan fila bɛɛ bɛ kokɔrɔmadoli kɛ jamanadenw fanfɛla la yasa mɔgɔ minnu bɛ yen ni hakili wasi bana b'u la olu kana se ka maramafɛn sɔrɔ u bolo la. Nka Amerikanw kɔni tilalen don kosɛbɛ nin babu in kan. A fanba y'a yira k'a fɔ ko politiki siraw kan ka bila sen ka maramafɛnko la. Ayiwa Kajatu Traore ni kunnafoni de tun b'an bolo bi ka bɔ États-Unis. An ka foli b'i ye Georges. Ayiwa ka tɛmɛ ne kunnafoni ye an bɛ an semafa sisan ka taa Faransi jamana kan. Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ka sarankaniw senfɛ a ye a yira k'a fɔ ko Faransi tun jo bɛ a la k'a ka sɔrɔdasiw bila ka taa farafinna jatigɛwalew kɛlɛliw la san 2023 waatiw la. Ayiwa ko nka ko a nimisamayɔrɔ kɛra min ye ko farafinna marakɛlaw de ma se ka u ka baara ɲuman ninnu olu lakodɔnniyaliw kɛ. A ye a fara kan k'a fɔ ko Faransi bɛna labɛnniw kɛ tuguni ko k'a da kuraw yira tuguni farafinna marakɛla ninnu na ka kɛɲɛ ni u ka sɔrɔdasiw ka bilaliw ye tuguni ka taa farafinna gun kan. A ye kuma ninnu kun cɛ a ka kumaw senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko nka a koɲa a gɛlɛyantan tɛ. Awa ko sabila ayiwa minnu bɛ sira kan sisan ka lakodɔnniyaliw kɛ ko duniya b'a la ka yɛlɛma di. Duniya dun yɛlɛmatɔ ayiwa fo kow fana ka yɛlɛma olu senfɛ. A nana ka na kuma kun cɛ ni a ye k'a fɔ ko ayiwa ko o sababuya fana kɔnɔna la ko Faransi mago bɛ baarakɛɲɔgɔn kuraw la farafinna gun kan. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan an b'an semafa ka taa Bobojulasukaw fɛ yen an bɛna Doroke Dawu VOA ka laselilikɛla ka bɔ Bobojulaso ka laselikan dɔw lamɛn fini minnu n'u sangawulenba bɛ bi Bobojulasukaw fɛ yen. Kɔkɔ donda ye fini ye min bɛ bɔ Burkina Faso jamana kan. A dilanba caman bɛ Bobojulaso kɔnɔ o min ye jamana faaba filanan ye. A kɛra sabu ɲuman ye ka maa caman dɛmɛ baarako ta fanfɛ. Cɛ fara muso kan fo ka taa se denmisɛnw ma bɛɛ b'i niyɔrɔ sɔrɔ ni baara kɔnɔ. Dɔw b'a siri, dɔw fɛnɛ b'a sɔgɔ, wa dɔw fɛnɛ bɛ yen k'a don galaji la ka sɔrɔ k'a di a kolikɛlaw ma. Kɔkɔ donda a nana cogo minɛ musow tun b'a kɛ ka kɔrɔ o b'a wele dɔw b'a wele ko cɛti baarara
dɔw b'a wele ko sirika dagamu. U ka fɔ la dususuma bɛ a baara la sabula kɔkɔ donda bɛ dilan faso kɔɔri sɛnɛlen na ka tila ka bama yɛlɛma faso jesedalaw fɛ. A bɛ san damadɔ bɔ jamana ɲɛmaaw ye dɛmɛ don u ma ani ka kɔkɔ donda labelliser cogo la cogo min na a kana ladege maa wɛrɛ fɛ cogoya wɛrɛ la min t'a cogo yɛrɛ yɛrɛ ye. Ka tuguni faso bolonɔ don wa kunnawolo baara ɲuman don jamana tɔgɔ la. Kari population ye bibi na yɛrɛ tɛ ni a ka di yɛrɛ le. Fɔlɔ tun ni tun taara ala complet crédit sɔrɔ dɔw fɛ. Mais bi dɔw yɛrɛ b'a fɛ tuma bɛɛ ale ka to ka don qualité ni couleur ka to ka taa. Waati jan tɛmɛlen kɔkɔ donda tun bɛ maa caman bolo komi dɛsɛbaatɔw ka fini donta. Nka an bɛ don min na i ko bi a sanga bonyana kosɛbɛ ka d'a kan finidɔnba ŋanaba dɔw bolo sera a ma o kɛra sababu ɲuman ye k'a don ba la ani k'a kɛ sanga wuli ye diɲɛ fan caman na. Kɔkɔ donda yɛrɛ don, tu vois, je suis arrêté là, je suis très à l'aise. Ouais, kɔkɔ donda, non, ko funtɛni b'a jukɔrɔ ou non. Quand tu portes, n'i y'a donné, en tout cas tu es à l'aise. Kɔkɔ donda en tout cas fa ɲuman bali. N'i y'a san a bɛ mɛn et puis a bɛ dugu tɔgɔ bɔ fana an ka dugu yɛrɛ taabolo ye kɔkɔ donda ni faso danfani. Ne kɔni b'a fɔ musow ye o ko jija ka kɔkɔ donda san. A sɔngɔ ka nɔgɔ et puis barika baara. Kɔkɔ donda diyara mɔgɔw ye voilà puisque a bɛ bɔ an fɛ an yɛrɛ ka danbe lo an bɛ voilà mɔgɔw bɛ a don ka don cérémonie na mariage bɛ fɛngɛw bon o yɛrɛ b'a don ka taa bureau la voilà vraiment kɔkɔ donda i fanga sɔrɔ an fɛ. A baarakɛlaw y'a laɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka dɛmɛ don u ma walasa u ka se ka galaji nɔgɔlen ninnu mara cogo la cogo min tɛ kɛ baasi jugu ye dugumakolo ma ani u yɛrɛ ka kɛnɛya fana ma. Walasa ka dɔ bɔ gɛlɛya la Mamadu Ouedraogo bɛ taa jamana fan dɔw la ka mɔgɔ wɛrɛw kalan a dilan cogo la i n'a fɔ a ko bɛ maa minnu ye. U ka fɔ la jamana bɛ ka u ladi ani ka u bilasira baara kɛcogo ɲuman na. Mɔgɔ forme bɔ yan ne yɛrɛ bɔra ka taa mɔgɔ forme Ziyari ka taa mɔgɔ forme Gedu a créativité ne jɔyɔrɔ b'o la. I bɛ kɔkɔ donda fɛ tisi fɛ a ka kɛ cogo o cogo n'i kɔni sera ne fɛ i b'a ɲuman sɔrɔ. A b'an dɛmɛ parce que cogo jumɛn na dɔɔni le o kɔni b'an sara min na ala barika la a b'an nafa. A feerekɛla dɔw ka fɔ la ko kɔkɔ donda nafa tɛ se ka ban fɔ la ka d'a kan bolonɔ ta kɔfɛ a bɛ sɔrɔ caman ladon jamana kun. Ni bɛna nata an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛw kan an ka Siyaka Tarawele lamɛn a kɛnɛ kan. Serantorontan ko kun kan Ligue africaine des clubs champions phase de groupe tile naani ɲɔgɔndan hukumu kɔnɔ Joliba Athletic Club bina Kanankolo kunu kari Angola Sagrada Esperança ɲɛkɔrɔ cilu 1 a ɲɔgɔndan tana Angola jamana kan o jaabi ye ko gɛlɛya kosɛbɛ Joliba bolo ka da kan tile naani ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ a ka kulu kɔnɔ n'o ye groupe D ye jɔyɔrɔ 4nan laban b'a bolo ni kuru 2 ye jɔyɔrɔ 3nan bɛ Sagrada Esperança bolo ni kuru 5 ye jɔyɔrɔ 2nan bɛ Egypte Pyramide FC bolo ni kuru 7 ye jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Espérance Sportive Tunisie bolo ni kuru 7 ye Joliba ka boko 1 o bɛ 10 Egypte Pyramide FC ɲɛkɔrɔ boko 1 wɛrɛ o bɛ 10 Bamako yan Espérance Tunisie ɲɛkɔrɔ o bɛ ka bannen ye min ye Coupe de la Confédération phase de groupe ye olu fana tana dɔgɔkun min kun cɛra o laban na tile 4 ɲɔgɔndanw ko don o kɛnɛ kan Bamako yan kunu kari Stade Malien de Bamako bina Kanankolo Maroc Renaissance Sportive Berkane ɲɛkɔrɔ cilu 1 tile 4 ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ Stade ka kulu kɔnɔ n'o ye groupe B ye jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Renaissance Sportive Berkane bolo kuru 12 ale kɔni qualifiera ka ban quart de finale la jɔyɔrɔ 2nan bɛ Afrique du Sud Stellenbosch bolo ni kuru 6 ye jɔyɔrɔ 3nan bɛ Stade Malien de Bamako bolo ni kuru 4 ye Sidi Luanda ka bɔ Angola jɔyɔrɔ 4nan laban o b'ale bolo ni kuru 1 ye Stade Malien de Bamako tile 5nan kɛnɛ kan ale bɛ taa Afrique du Sud Stellenbosch ka wele jaabi tile 6nan a bɛ Angola Sidi Luanda bisimila Bamako yan VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kalasigi don.
ni bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na ka foli ni tanu lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma an kɔni an bɛ Washington DC yan bi an bɛ neige ba de kɔrɔ yan nɔ ayiwa an bɔra an nana ka na jɛmukan na se aw ma an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ an ka radio partenaires ni bɛɛ lajɛlen ye nin tun ye Malikura jɛmukan kɛnɛ ye bi ntɛnɛ in na janvier kalo tile 6 san 2025 a k'an bɛn waati wɛrɛ